Balima anya kuma très urgent. Balima malien ala sago au sago. Président Assimi Goïta aye deme nyini ko Ameriki président kana olu deme ko sino ko bina jarabe fe ka Bamako mine. Amerika o mason. Malien ay kuma ina mede. Assimi Goïta ko kalebe fe kani Donald Trump ka kuma téléphone na. Donald Trump mason. Malien ko be dugu gono. Sanction min bora Général Sadio Camara ka uye American keleme ka Mali sorasi munu bla sanction kono uye sanction nunu wuli mena ndado révélation kono bi Malien Assimi Goïta ko Americain kana le deme secours la ko sino ko bina jaraka mogo be ka u sege essence ko Americain bi se ka moyen de soro fin semaine fleni mais aka jang quoi ni on ba be kalam aka jang doni quoi et c'est tu vois aka jande bon Assimi be fait Assimi be système de séduction de la avec Sadio Camara men andado la AMB blindé fin sanka bla Bamako kono a chité kata forona bi ambe ka Mali be ka blindé fin sang a chité kata forona a bébé Bamako di parce que Assimi a peur men atla kandado détail là c'est ça Mune kera oro la Malien mena bela jelen kala bega oro na me parti kala me tiana ntena se ka be kala ka jango jukun ko me nya résumé nya be kala be sien durubo pour que me ka résumé ka mais faut que nga parti do kala ere kame annoncé le 2 mars la levée des sanctions économiques décrétées sous la présidence de Joe Biden à l'encontre de 3 hauts responsables maliens, parmi lesquels le ministre de la Défense, Sadio Camara. Parmi lesquels le ministre de la Défense, Sadio Camara. Oui, Américains ont une sanction de Kankan. Oui, sanction Wouli. Trump ka administration a sanction Wouli. Sanction Wouli li kera choko jume. Mali yere de démarches ou ka vraiment ka tu vois ka démarches ou ke mais Assimi Goïta de a barabeke. Sadio ale rusofondi. Sadio be irisu de fait. Assimi Goïta be Amérique de fait. Ani français nono. Assimi est impérialiste de quoi. Mais Sadio est des nationalistes. Maintenant, Assimi taraka delike ko ka sanction bo Sadio kam. Américain une sanction bo ma bo ate foi tien Sadio. Mais ale ko ka ba ka problème tala aboraka. Maintenant, stratégie flama yi jumendi. Ko angay yara Mali ka sanu dinga dobe no Mali ka mindor dobe Américain ga jimafli Américain ga société dobe ka baraka ça. C'est-à-dire que Assimi tor la kalebe fait ka kuma Donald Trump fait. Trump gogo aish. Kone Assimi be kuma ko Assimi ga kuma Trump ka ministre fait. Assimi desera ka Mali de sécuriser ko irisu ko fait on ga aller demain. Irisu ma Assimi bo. Tiriku ma Assimi Goïta bo. Assimi ko Américain on est kan aller demain ko ka Mali sécuriser. Ko Américain wana demain ka Mali sécuriser de. Américain ko lu tesi mo be Mali demain ni renseignement ni. Américain on tise kana nuga mina on ko bana kaya. Américain nya munde fo. Américain ko mercenaire bolu ko ne Assimi Goïta be fait ko lu sara ko kana Assimi demain kala. Ko Américain ko mercenaire bolu de. O Américain kelo nye sanction da Sadio ka ko Sadio ni irisu ka mercenaire be ka barake. Mais Amérique yere un mercenaire bolu ugo ko ne Assimi be fait ka barake ni mercenaire wi. Na Amérique mercenaire Mali ko no ka be ka baraka kana balola de. Ka dese ki ka jamana sécuriser ko fo mo ko wala kana barake e ka jamana place la. Nye maloyadi. Ame blende munu mambolo. Assimi Goïta kelme ka blende o bloqué Bamako. Aboko ke kumuna mena ndado o français ker labi. C'est ça. Oui, sanction bo Sadio Camara kan. Nye fait un kala même pas résumé quoi parce que nous on va bec c'est long quoi. Donc munekera oui a ngini ko ka appel téléphonique ko ka Assimi Goïta ni Trump che. Américain wono ubana. Américain maçon. Quoi si mogobe munela. Ka mogobe Américain nga deme.
Américain y'a ira renseignement niveau là Américain même Mali démo là mais mouye ko ka olu se ka temo kan quoi olu se ka temo kan bon on est ala che irisu be kan deme irisu na Américain mais adila ka irisu na Américain y'a ka baraka terrain la sécurité la ka atara nya fa ou y'a tenté Syrie amanya Syrie Alabama ka Américain ta ya donc ka fonyena Assimi Goïta stratégie tabou plan tabou mais c'est ka Mali sauver bi. Je vais être très bref et très honnête avec vous. Donc, c'est ça. Aoubissé ka famille. Américain, Assimi Goïta, voilà, dans la nuit du 22 septembre, qui pourrait trouver au Mali est également un sujet préoccupant pour la Maison Blanche. C'est-à-dire que, Ali Ouye, Moro Minali Mounouke, Abasi Nounou Minali Mounouke, Ani Moro Were ou quoi, et Moro Fefe Minana Assimi Boulou, Américain ko Assimi ka Moro Blanc. Avec un abus de pouvoir que au défaut. Donc maintenant, qu'est-ce qui se passe? Ou ko Kuba Nini Assimi Goïta fait kaka négocier ni Bina Jara. Oda yele ma ore ko. Ko Assimi ga négocier ni Bina Jara nunu. Ina fo Congoni ou ka rebelu kelali mi kara o kele mana banfo Amérique ya. Donc Amérique président me fait Assimi Goïta ani rebelu ani mouvement politique fait be ko Assimi ga siga fo kena be. En toute sincérité. Matisi. On est à la tête. Quand décès qui regarde Jamana sécurisé, quand on a fait quoi le connect et Jamana sécurisé. Quand il y a Donald Trump, Trump est Assimi Taka Farou. Non, ko Assimi Gatan Tabou. Américain ou ko tseka ou tseka na Mali de me ça dit que ou bisa ka Mali de me ni renseignement de mo tseka temo kan quoi. Muna. Amérique est charia ni coup d'état que Sorasi me coup d'état que naga soraka Américain ou ya a formé. Au bout torodoni ou ya ke sanogola. Assimi aka kalanka Amérique yani. Abuga archive là. Donc olu tseka sigi. Trump ko qualité sigi ni coup d'état kala yi. Trump ko kale nu coup d'état kala sigi la ka kuma de. Voilà. Donc voilà un peu. Nebera munya fo malien ngena. Anya be blender fin na Bamako kono. Abe blender fin yokuba bo télé ni fo na anya ni blender soro. Aya remarqué a cité ta kelegoro la. À 80% cité ta kelegoro la. Ça le camara tara Assimi Goïta oro bon. Ba kata afo Assimi na koka blender ou blakata Assimi mason. Bon, voilà comment le Mali est géré. Voilà comment le Mali est géré. Ambe dore kanga jamana yi. Assimi mason de. Assimi te son jumenna. Assimi Goïta yere coup d'état de kekana. Assimi to kelegaro de la kanani aramu luru ye kana fara surasi nyogonga uka ibeka gen. Assimi bolo nale aramu luru ba blakata kelegaro la obo songa nale fana mene. Mali on Assimi ma boye Mali teta nyefe. Meka tiende fana. Sa Assimi beka Mali jo a révolutionnaire begenga boy. Ça dit M5 daga révolution ke kana fanga ingla Assimi M5 ka begenga boy. Munu yere M5 jugu ye konolu bla ko M5 ga programme kolu ko do barake abina fo sa non ni terrain moteur ta ko do ka Mercedes 190 là ou bien ka mobiliba moteur ko sigi négaso ça fait ko ka négaso la marché ou bien ko sigi moto ça fait ko ka ke moto moteur c'est à dire iga mobili moteur boka do iga moto la ko moteur ka marché no bi se ka ke Assimi ka fanga beti. Je vous dis la vérité. Donc, nyoro mi soro ko fana odeni. Mais ka fo oyena. Wallahi Assimi tisi. Billahi tisi. Ne mo lado, bo irisu bi se ka dayila choko jume. En irisu bolo bi nyoko en American bolo bi nyoko. Avec la jamana marama nyagami point com quoi. Bon, allez, on va terminer à courir ta barake.
mɔgɔ mun tɛ anw fɛ yɛrɛ kana n'olu ye c'est à dire ale yɛrɛ philosophie kolondenw b'a bolo diɲɛlatigɛ la ka fɛnw ɲagami ɲɔgɔn na Asimi Goita bɛ c'est à dire que Asimi bɛ ka Mali jɔ cogo min na i b'a dɔn a bɛna fɛ ka to ni basi ni sagasaga ani lafiri ani comment ani jumɛn yɛrɛ tuguni ani zamɛ k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na ka cuillère ta k'o dun k'e b'i fa o la n'i y'o fa i kɔnɔ bɛ fara Asimi bɛ ka Mali mara ten a t'a dɔn zéro expérience ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɛna na mun yɛrɛ kɛ sisan nɔ an bɛna fɔ Mali sɔrɔsi ɲɛnamaw ɲɛna n'u bɛ se ka nin gɛn ka bɔ yen a tɛ se Asimi ne peut pas wallahi min kale ala la Asimi tɛ se a kunkolo t'a la a intelligence t'a la foyi pour traiter cɛ kunkolo kɔnɔna na donc an bɛ fɛ ka bɔ ka nin de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali ko filɛ wa en tant que a bɛ a tɛ solution sɔrɔ a ye sɔrɔsiw bɛɛ kɛlɛ c'est pas parce que Mali sɔrɔsiw mais yɔrɔ dɔ bɛ il faut que je signale ce côté là c'est pas parce que Mali sɔrɔsiw tɛ se ka kɛlɛ kɛ Mali sɔrɔsiw bɛ se ka kɛlɛ kɛ dɛ Asimi Goita tɛ maa a tɛ c'est à dire que a ye Abasi ninnu minɛ sɔrɔsi caman moraliw kasira c'est à dire il a gâté quoi il a gâté cette armée awa blende ba fɛn fɛn n'u b'a bɔ k'a nana a bɛɛ bɛ Bamakɔ de a y'a jateminɛ kelen kɛ dɔrɔn pour que ne ka tiɲɛ dɔn terreur b'an ka sɔrɔsiw fɛn fɛn attaquer ka taa an ka kanw ci a bɛ blende kɔrɔkɔrɔlenba ninnu de ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na dɛ u ka blende kɔrɔkɔrɔlenba ninnu i bɛ t'olu de sɔrɔ bolo depuis Musa Traoré ninnu ye blende minnu san dɛ a n'a Alpha Omar ninnu ye blende minnu san k'o bila dɛ olu kɔrɔkɔrɔlenba i b'olu de ni ala an ka fɛnkɛ kan mun cira a tɔgɔ bɔra ala farabugu kan minɛlen a na a ye t'a lajɛ blende minnu tun b'a kɔnɔ a bɛɛ blende kɔrɔbaw de blende kura minnu nana Asimi bannen bɛ k'u bila ka taa front na a bɛɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔ au lieu que a ka Mali armée labɛn ale bɛ boli de la diɲɛ mercenaires de nɔfɛ ko mɔgɔ wɛrɛ kana Mali libérer Irisiw bɛ yan Tirikiw bɛ yan e yɛrɛ bɛ yan mais e dɛsɛra o la e tilara ko to Américains de fana ka na e dɛmɛ fadenw na senna samara non c'est la honte c'est la honte j'ai dit hein ni amalo adi donc a fɔ aw ɲɛna nin ko in bɛ niveau min na bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ tiɲɛ na bi minnu yɛrɛ tun bɛ se ka Mali jɔ aw ni ala na kɛra cɛ M5 ka na n'a ka programme ye ninnu ye transition ninnu ye Asimi Goita ni siɲɛ fɔlɔ min kɛ u bɛ fanga la pour terre u t'a dɔn u ni M5 de gɛrɛlen ɲɔgɔn na M5 de tɔgɔ di Asimi ma M5 ka 10.17 mesures baara kɛra o de kan ka tɔgɔ di Asimi ka tɔgɔ di Mali la o M5 kɛlen ka tila k'o gɛn ka bɔ yen M5 yɛrɛ bɔra ka tɛ minnu fɛ M5 bɔra ko mɔgɔ minnu man ɲi ko u kan ka bɔ yen Mali bɛɛ y'i daji tu mɔgɔ minnu kunkolo ka tila ka to mɔgɔ kelen nɔfɛ k'olu kana M5 ka baara ka place la c'est-à-dire n'adamaden barika bana i bɛ ko dɔ kɛ komi i tɛ se k'a imaginer k'a bɛ se ka kɛ quoi et ma bamananw b'a fɔ ko on ne change pas une équipe qui gagne don min na M5 jafa Mali bɛ cogo jumɛn bi i bolo i malola bi i kɛra faden n'a senna samara de billahi talahi que Dieu nous aide